Papa. Ni ka silma fini ko sil sera de. Tiens. Wallahi sil sera. Mais. Mai ne ra masno ko bi. Sno bi nyala nteka se ka sno. Bon. Ni ka sara fena make. Bébé ni be yoro na bi wallahi billahi. Ali nasu wa telek. Ne ra be fa ka boka ta nyinni. Ote bashi ni be ala kala jarabi uri joma. Abe ni ke jona wakati dola. Wala sa ka don. Ibe se ka fanta yin kun kwa. Ron fuita la. Wa do bene bulu sokono. Mbota. Mbe mtaka na sama tobli kala. Ibe na dumuni monin sura nyana la sonana. Aw. Ne bi ala ni kira dele. Ala ka beso nyona muso nyena mana. Mina rabi. Yes sutra. Ala ki sutra. Mina rabi. Ala ka ereba de masimu. Mina rabi. Amogo be muso na sukuru la. Muso munu be ucha sutra ushi sukona. Na me bo metanya yin. Na nyame soro na la sora. Furu kuyeni ni o. Anga nyogo sutra furu konnana ne elebura o ne lebuleni. Ne taraki da jien fe ro ne talenga da jien fe. Donc al ni fente ni bulu. Al ne be barama jara ne taka sigita sumaka. Ka jiga ko wallahi sigi no gonte na do ko enni madaka sigi. Ya me. La ka bi jani la. La ka clear dama. Ka saw ma kain. Kan kisi gere gere ma. La ni sa ko jugu sa wala ki sa ko bela jelinki. Fona so ni ti fere ne be gani do umke. Abeka boni du skungoro mala di bado. Ala ka do winja bima. Ala ka signi mai. Ça va, Jeudi? Ça va. Quand meni weda? Faut yere. Ko wechi wechi. Kurbashila. Comment meka no kono. Non, ma mec il faut. Chekana digana yora wala nga tune nga Je sais, c'est pas grave. Comment Et tu ko wechi wechi. Pourquoi ça? Ne tu me fais yakili la jiga, c'est yakili wala. Yatia. Ah, on est gachi. Mais yakili wala ge. Mina wakili motola, na yakili beto jumana. Ah bana. Vraiment je tiens à wari mo ko bari bala. Ina fa nyanya fi na chukum téléphone na. Non, 500. Allez mon bébé. J'espère bien il m'a fatigué trop. Quoi? Aïe. Chérie. Bébé. Ah. Chérie. Ma fatigué. Yo, comme fatigué. Ah. Aïe. Mais mon bébé. Et avec les borachines quoi?
Fana. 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 E mo sona. Mun ne kɛra? Foi. No. E ma ne ka fɛn. O ye mun fɛn? Fana ka fɛn sa. O ye fɛn jumɛn ye? Fana. Han? Mun ka fɛn? Ko fɛn wa? Ni ma ne tɔgɔ tɛ fɛn na ne bɛ taga an da dɛ. Fana. Han? Cɛ n ka fɛn sa cɛ. E ma ne ka fɛn? N'i ye fɛn tɔgɔ sɔrɔ wagati min na kɛ, i b'a fɔ n na n bɛ n'i dɛmɛ k'a ɲini. Fana. Ne mɔgɔ bɛ sɛbɛ la kulonkɛ dabila sa. Ɔ jumɛn de tununa? N ka fɛn kɛ. O ye mun fɛn ye? Fana. Mais a ɲɛfɔ n ɲɛna kɛ fɛn min tununa. Kana na foto ninnu bɔ a nɔ laban ye. Fɛn jumɛn de tununa fɔ n ye? Waliwari de tununa. Ni ne ka kaso la don n'a tigɛlen de. Han? Ko jumɛn? Jama jɛ fɛn. Han? E ko jumɛn? Jama jɛ fɛn kɛ. Jama jɛ fɛn? Wari, walayi. A fɔ bɛ taa dumuni diyan kaso la. Astafurula, Ala kana kɛ. A bɛ kɛ. Ala. Wa, i kunna wuli. Ne kun ye fɛn dɔ dalajɛ ko n bɛna d'i ma. Ne kun ye fɛn dɔ dalajɛ ko n bɛna d'i ma. Fɛn jumɛn? I bɛ ka fɛn min ɲini, n bɛna. Cɛ fɔ ka fɛn kɛ. Fɛn, nin tɛ yan. Nin don. A jate ta n'an dafara. Ni ma nin kulonkɛ sugu min da la, n mɛn nɔ dɛ. Walayi. A dafara. A dafara. Ne bɛ taa n da. E tɛna da bara dɔn. Awɔ. Fana. N'a yɛrɛ, i ka to. I ka basan wari tun bɛ jɔ dɛ. Ne bɛ 1000 de fɛ yen. 1000. O waa joli? O waa joli? O tɛ 1000. Ok. I bɛ basan san. Ko jumɛn wali wari tɛ de? Awɔ. N b'a géré kɔfɛ. Ayi, o b'a ni minɛ. Ayisa. E ka nin minɛ ba ye. E lebulen ni lebule. Ne tɛ fɛ k'e don e tɔɔrɔ na ko fan si la. Ni minɛ ba ye. E ka taa ni de sa Fana. Ne fana b'i deli. Taa ni. Taa t'i da. I tɛ nin minɛ. Sabali sa Fana. Taa. Tiɲɛ yɛrɛ la. Fana ni bonya ka kan. N bɛ fɛn sugu bɛɛ d'a kan. Mais o bɛɛ la mun ye nɔnɔ. Ne yɛrɛ bɛna sunguru tigɛ da la walayi. Muso bɛ n bolo so kɔnɔ. A bɛ n bonya. A bɛ n karamasigi. A b'a occuper n parents na. N denw bɛ ladon a fɛ. N m'o to yen nɔ kɛnɛma mɔgɔ ka taa wari n bɛna taa wari min na masumalen ta ka d'o ma. Mɔgɔ t'a dɔn n'a sɔrɔ dɔw b'o bolo. Muso furulenw, cɛ furulenw, muso minnu bɛ kamalen tigɛ kɛnɛma, muso furulenw a y'a dabila. Cɛ minnu fana bɛ sunguru tigɛ kɛnɛma, i furulen a dabila nafa foyi t'a la. Wari tiɲɛ ani juru min k'a ta k'a k'i yɛrɛ kan. Ne kɔni bɔra la.